Dubila. Jalo. Amba. Amba. Dorosi. Amba. Ni ne bota misiri la. E muso sera ne mai. Awo. Ku ye dengwe. Ne ba fe. I ka fere ka de lase. E de wa ne de. O I ka dugo lo tena ka tuyi. Bita tena ko ne nga de ko mami da me morfa chila. Yamea. Ataka ke ne re. For zero, for this, please current. For this, please current. Zero, please zero. Voilà, full. For un, please cut. Un, please cut. C'est égal à 3. Non, n'est fila ya no. Kanga ke bi. For nani, para kele fara. Ya go ma ke bi. Au aketa de. Ni be kele de 50. Yo na se ba ye. Ola iba ko. Even nous, c'est bien, on a un bien fait. Non, parce que nous, je suis sûr et certain, 100% de chèmes sur un nous. En fait, les gens ne nous ont pas dit. Les gens qui ont été donc il y a des ni blagues avec tout à voir. On a déjà beaucoup. Votre muso. Merci beaucoup. C'est bien. Vraiment merci beaucoup. Merci beaucoup. Combien de temps? Bah, reste là. C'est bon. Regardez. Amen. Ko ne ra ko na di andinge ale wardo diwa ay wafla di ko ni kolu sara kan ko so sara ko fe ka wakilin di ko ke na so ngai ko me ku tiya ani do wa warina wafla ko mbi so ko ta kana ko di na bo wafla ni okay nya bo ti ko ko rai alo to mo o ka nya ni ra bena so na ko ay wa bo na baram sen ko It's a
te toli ma tele ga barala awishire za dono inshallah tele la digila le me ga na sa ko no ga ina tan tele inshallah je ai wo do to we no chama ga primasi resela do ga ala ga mande ina che ma nera no ero komiti ga barala wal kon ya sala ga ti ga barala che la kadne ga ta boy ga barala ne ti ga se atani suro ga ta wanga che ma au besi nya fam che o konu ma chuwa chao ma ali sai continue ka kalan fe mo nere ga boy golla ke to ala che ra ma jale me boro che no de gulo be che la ni ma sa o be ni de kuna ta to foni ga e wali da de ko do ga waso era baro shi ga jafa ga ta ko ga ja no ma no me na jija to ga do la ta bu ga barala ga kuraji kura mi na ko sa to no inshallah be ko fa mi ge fe ya no o che ma ama ga tin inshallah che ara we ta ne sa ba ate ba ya famu kama ka chesi ka kalama ya me ma jarani ay nyogam na ay nyogam na ama ko be fen na waso ya famu ala wani ta foi aw ya se ko ga ka ba sisa ko to ba on era de bolo anga ga chesi ba ga sisa ba sa tu bi se ga nya chogo mi chanani ni ko ni mi la ni rani na ka don ka fo bela be du kono e bi chesi ni chogo ya la ramani ne ko ni mi na fa dro au ka chesi aka nyogo ni ayame ro jani kata abafi kata ka papier dogose yoro do no ngone bina kuma fina an ni sira ka wa flati aka sika ta ka papier dogose ok mama nya famme ko mi barora marché baté ça mais inchallah o clé fana mina jati men ko sobe na ko nga papier déposer le dalé no wargo vraiment ne bi se ko ke parce que na le bara soro sisan aka cha ala fe na nyogon de am se dugoro o eche wala ndi ndani bila iye jemi wala ni dalin bila ni do bere ere ni do me do okie ya rabbi ala ka nafolo chama ala ka no wayi ya rabbi ma bararo sengoro jugu ala ki kisoma ala ka ni to jafana ibi fen ni ala fe din ma sala ala ka be no wayi ya rabbi ma ala sona me do ito ma segate mo ala ki na tameka ya rabbi ala ka bare ta ma dina roji ma ta ma ala ka ni Amanchi. Songodu. Toro sunna. Fonga kera clé saba nenye tipakula grena. Mune bala.
ni bi ka nan fiya la tun ta bone ka ibna nda sum ka ta fayliya kindara mo nbe ba kala ko popute ni fa sisa en popute mi wa kala na na bi ma kala ma ni se ta ko bi ta me no ni se ta le ma marfa chila lo ba so po aketo ne jotala ka bi kala la ye ni se ya tukumba ni ma marfa chila bi na ye Jabalina ndi sɔrɔ tuguni n bɛ marifa ci la i bɛ n'a ye Ça va. Somɔgɔ foyi tɛ ne la. Kanu fɔ de. Somɔgɔ tɛ la cogo di? Mɔɛ t'i somɔgɔ dɔ ye. E ka mɔgɔw bɛ sɔn ne la don f'i ye. Ne y'an ka du mandi de. Ne ye n fa bila yɔrɔ min na a bi hali ne ba tɛ se k'a bɔ yen. Ne taga ne y'an ka so i ka situation fɔ dɔrɔn ne fa b'i ta. Est-ce que ye dumuni yɛrɛ kɛ? Bi y'a tile 3 ye. Ne ma se ka dumuni ɲɛnama foyi sɔrɔ k'a dun. Ne balo bɛɛ ye ji de ye. Kana gɛlɛya sa, mɔɛ dalen tɛ ne na. Kɛcogo de kana dimi.